balimamuso ye a ko bac française a y'a sɔrɔ o tɛ kibaruya duman ye bac français a y'o sɔrɔ an balimamuso ayiwa o ɲɛna o tɛ kibaruya duman ye non k'a félicitations merci ɲɔna o sago man di dɛ a ma nɔgɔn ayi kibaruya a y'a d'a ma sɔgɔmada in na ale jiginna an bɛ foli ta kɔni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ Faransi mun ye Kajatu Wage an b'a fo ɲɛnamakɛ mun ye Burama Kulubali kɔ ka bɔ Espagne kaw fɛ yen fo ka taa se mun ye transport Amel Maw ma k'a f'u ɲɛna ko a kɛra faama ye mun kunnafoni kɛnɛ an ma an sɛlɛ a kɔnɔna la o bɛ ɲa la an donna kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ mun ni b'a ta o de indépendant ko ni indépendant maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye balimakɛ ye n'o ye Dawuda Sangare n b'a dɔn ko de ko Dawuda Sangare a kumalen don indépendant kɔnɔna la sɔgɔmada in na daw ko di a ko sigi tile fila sigi mun o bolodalen don ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation fɛ n'o ye lieutenant colonel Ablaye Maïga a ka ministre so fɛ fasirikɛba ka fɔlɔ mun ye Dawuda Sangare ye a ko sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn bɛ se ka kɛ mun ye k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mun ye organisme ko kuma min bɛ sen na walima n'o y'a sɔrɔ seni yɛrɛ ne baara in bɛ kɛ n'o de ye ko bɛn ko sigi ka fɔ kun ye o de ye a ko i bɛ na ye k'a fɔ kɔrɔfɔn a kuma cayara kunun nka a n'a ta bɛɛ mun ye ministre mun bɛ n'an ka ma ko colonel lieutenant colonel Ablaye Maïga ale ka ministre so in kɔni ka baara de bɛnnen don nin baara nation ninnu ma fasirikɛba ka fɔ la a ko kunun i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana gouvernement a experts ye ani parti politiques a ka ja fo ka taa bila mun ye société civile maaw la ani maa minnu bɛ n'olu ye an dɛmɛlikɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni sigira kunun CSB la o kumara sigi in kun ye fɛn min ye i n'a fɔ n y'a yirala cogo min na organi unique ko k'a jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ a tɛ se ka sigi sen kan baara banna fasirikɛba ka fɔlɔ mun ye Dawuda Sangare a ko sigi in kɔni a bɛna kun cɛ bi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kunun an ka ministre mun bɛ n'an ka ma ko lieutenant colonel Ablaye Maïga a kɛrɛfɛla la i bɛ na ye k'a fɔ ko ministre délégué mun n'o bɛ Choguel Kokala Maïga kɛrɛfɛ n'o ka baara bɛnnen don yɛlɛma kura minnu kan ka kɛ an ka politique bunakun fo ka taa se sariya sunba ma les grandes réformes politiques et institutionnelles sariya sunba ma o ministre n'o ye Fatoumata Diko ale tun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa se mun ye délégué général aux élections DGE général Siaka Sangare ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan Dawuda Sangare ale de kumalen don indépendant o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ an ka jamana premier ministre n'o bɛ docteur Choguel Kokala Maïga n'o ba ale kɔfɛ siga t'a la ale kɛra premier ministre ye o yɔrɔ bɛɛ a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ministre mun bɛ n'o de ye lieutenant colonel Ablaye Maïga n'a ma ɲɛ k'e ka ministre so aw de kan ka kalata bɛɛ lajɛlen ni ka a jateminɛ k'a lajɛ a ko i ka wuli ka jɔ k'o bila sen kan joona an bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na ani parti politique maa minnu bɛ n'olu y'an dɛmɛlikɛlaw ye an bɛ se ka sigi ka kuma mun ye kalata ko ka a bɛɛ lajɛlen latimɛ cogo min na nin ka ɲi fasirikɛ b'a ka fɔ la o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation mun ye lieutenant colonel Ablaye Maïga ale ka yɔrɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan o ni parti politique sigira o kumara u ni société civile sigira o kumara sigi kun tɛ dɔwɛrɛ koyi kalata in a bɛ se ka kɛ jɛlenya ani tilennenya ni bɛn o kɔnɔna la cogo min na fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko kunun kɛnɛ o dayɛlɛlen maa mun yɛrɛ kɛnɛ kɔni k'o dayɛlɛ o tɛ maa wɛrɛ o lieutenant colonel Ablaye Maïga ale kɔni ye kɛnɛ k'o dayɛlɛ a y'a fɔ mun ye welelikɛlaw ɲɛna k'a yira k'a fɔ ale ka ministre so olu ye nin baara ɲɔgɔnna caman de kɛ walasa mun ye bɛn o bɛ se ka na kalata in kɔnɔna la cogo min na fasirikɛ b'a ka fɔlɔ mun ye Dawuda Sangare a ko mun ye lieutenant colonel Ablaye Maïga a y'a yira k'a fɔ u kɔni ka bi sigi in kɔnɔna la ani fo ka taa se mun ye tile fila sigi don i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na a daminɛna kunun wa a kun bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ bi a ko sigi in kɔnɔna la u bɛna jateminɛ k'a lajɛ organi unique n'o y'a sɔrɔ a ko k'a bɛ se ka sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ a tɛ se ka sigi sen kan nka mun ye Choguel Kokala Maïga ale y'o ko bɛɛ lajɛlen jɛya k'o ban koyi a ko organi unique ko a bɛ se ka sigi sen kan bi a bɛ se ka sigi sen kan wa ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ baara in a n'a bolo da ka taa o sira fɛ fasirikɛ b'a ka fɔlɔ mun ye Dawuda Sangare ko indépendant o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye organi unique kuma mun filɛ senna nin ta ko a tɛ taa gɛlɛya kɔ mankan bɛ dɛ ko a tɛ taa gɛlɛya kɔ dɛ a ko mun ye n'i y'a jateminɛ mun ye sariya sɛbɛnw mun kalata sariya sɛbɛnw ko sigi dɔ kɔni kɛra mun ye ministre so yɛrɛ fɛ n'o ye l'administration territoriale lieutenant colonel Ablaye Maïga a ka ministre so fɛ sigi mun n'a kɛra mun ye mɛ kalo tile 3 ka n'a bila tile 7 la o sigi ko o kɛra o sigi a kɛra sababu ye mun ye an ka kalata sɛbɛn minnu bɛ yen fiɲɛ minnu b'a a la o fiɲɛw na se ka lajɛ cogo min na ni k'o kurakuraya ani gɔri minnu b'a a la o gɔri ninnu ni parti politique bɛ se ka jɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ko o gɔri ninnu k'o furan ka bɔ a la fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko kunun i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye
Mamoumbe na le délégué général aux élections DGE o témoin général Saka Sangarewa ale koni afne korfota ayira ka foko ni aklina nyuma baye ga ni ko général Saka Sangare ale ko kwanga jete mina ka laje folo Sangare mbega jayda bide munde be foshite anaka Sangare la ko e marqué ga villare o ma foike Sangare foshi Allah kanya ka dam foshi aniga général Saka Sangare ale koni ayira ka foko aklina nyumando mu organiser ko kwam flex nani da ale koni yoro mu fo ako feren dabalika ke kala je no yasoro jamana yere ami se amusaka koni ko akoro ani ka jete mina kala je anga politique buna kun kanaka jamana be gele mun konala yoro mun be no kalata koni ko atisiga kai mun anga jamana yere ka chidin finate ko no bala jelen ka jete mina ko ina parce que baga fola ako ni expert international no de général Saka Sangare akoni yara ka foko ale ka yetala an bala jelen kan jega faranyanka kalata sebe a jele klenia mo siga ka ladira konala kala mana ta soli fo kana ta yala akoko o bara ko o kabuluda parce que baga fola me Dawda Sangare akoni duya jitin na kalaje ni na politique ma fanflala ani civil ma fanflala parti politique be nanga mako adema PHJ adema PHJ fo ka ta seme ko demma abi na fo olu ne gouvernement o ko yeta te kleni ko ina ko o sarga ni sigin konala olu korfo mun boro ruda kono olu ya ira ka fo ko gouvernement ga expert mun be olu ya klina tala ku be fika feren daballe ke ni transition ni ka akuntala anu ko o jenya udu e gori ka aski ko fen bela jine ko o foka di foka foko wa transition kuntala ko ka ajende akuma bicha kwa kuntala ko fen be foka di foka kuntala ka jende akuma koni bicha fasirika baga fola sigin ko ni akume chebi organi ni ko ma abena kewa atna ke abela dele ko na bu na bo nyana bi so mada na alhamdulillah fasirika so mada na anya sama ga bo mu independent ko no mu Dawda Sangare flake ali kalam kala tigi Allah ka nyuma mfori nyuma na ami baga do bete ne nyo susulaw komangorolo dogo nyona a benata nyomu o jemande sorbe bamako nene ntiga do mi bonoye menye Umar Angoy Baye dogono ke ne ya tika no tika makalay dogono tudu menye Umar Angoy Baye ako après avoir posé un regard critique sur l'accord d'Alger le PM évoque une mise en œuvre intelligente de l'accord ako ibafo afus folendo chugomina donde melewna mengone anga ministre ko no shogal ko kala maiga sama limi ngon ngumbe ani accord ngere ni nyonje a bakar toro bete larawuli jang kofe a kuma me woti mine ko sisa ako na manya ni ngoni abisena o kuma anga laje mi ngoni ni bengan seben ko fole akala je jinyama joli na abana akala je alibi ka sebe ko chifle a bakar toro bete ako ne ne wuli ka jo inda ka laje o de gara so wi mi ngoni kunungwe jengalo kle mugani ngonondo san 2021 abi fokulu ko fole mi rema ko CSA no comité de suivi de l'accord o koni kulu kerengere ndi munga barbulolo nyeshimbe mundema avancer koni mbe accord kuina wali maja ngoni mbe ala robli ba o yodi e kuma information kulu yingle na ana sigika abeblambe o minensano mo indi kono yakli tora felicemba ako kunin sigi ngoni o debeke o sigi ko binani ani sabanande ka 43e session du comité de suivi de l'accord pour la paix et la réconciliation yakli tora felicemba ako ne wuli ka jo inta ka laje kunun da ngoni a tiere la annafa de kunga bo ni nafa bonya da sabula ni akori inta ka laje na billa waliya wali nati la waliya abilla je jinya majole na abbe kun da inde felicemba ako o de kara sobi mama koni tiga bi sega kala kara kula be wulila akula ngo jango nyeta mi ngoni nyera ko nala ne avancer enregistrer be kan ita da tabalika akala je munde nyena munto de be jango amshiga bla lawali ya restaurant kan jugome felicemba ako ne ngo inda ka laje ko ngoni abe forum ya man zakana ko portage politique ninga laje alibi ani politique restaurant ka wali atli restaurant ka bare mishiga labolo ya jugome kunun kle kuturu katara abe kera odela felicemba ako ni benyonyo ko ni zoro la mokma abisha ke sobi menye démobilisation kafo désarmement désarmement réinsertion démobilisation nous DDR
ba kartoro bete o labɛnw ka se ka kɛ ko sabatilen min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye kɛlɛkɛden wɔɔrɔ ninnu ye maa murutilen ninnu caman bɛ se ka furu cogo min na ka na fara ɲɔgɔn kan ka maramafɛnw minnu la elɛni u ka fara jamana yɛrɛ findigilakaw kan min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye lakana ye elɛni nin bɛ kɛ kojidilen Mali kun n'a kun Fadisɛnba a ko ne wulikajɔ in ta ka lajɛ nin wulikajɔ n'o ye kunun sigi ye a kɔni bɛ sigi de la waati dɔ de la anw ka jamana kɔnɔna la waati min kɔni an kana ɲɔgɔn musalaka min kɔni bɛnkan sɛbɛn ye a b'a la ka ɲɛtaa kuntala n'o ye avancé e kuma in fama Fadisɛnba a ko sabula o misali terima ye mun ye min ye 3e bataillon de l'armée reconstituée ye an ye min kuma an n'an ye zolen da la kunun nin kuma bulon kelen kɔnɔ olu ma don Kidali wa o bɛɛ ye accord ɲɛtaa dɔ ye n'a tɛ taa ɲɛ o tun bɛ yaala wa e ko cogo di Fadisɛnba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ nka gɛlɛyaba min kɔni bɛɛ ni maa kɔni bɛ kamanagan yɛrɛ ta ka ɲɛsin a ko ma o de an bɛ waati min ko sisan n'i ye sema maaw ta ka lajɛ olu hakilinan tɛ accord in yɛrɛ lajɛli ye ko accord in ka sifilɛ kura ye olu hakilinan do ye ni dun ka PM wari ta ka lajɛ Choguel Kokala Mayiga o hakilinan ye min ye ka ko in lajɛ ji ɲɛmajɔ de na une mise en œuvre intelligente de l'accord kosɛbɛ yɔrɔ fɔɲɔgɔnkow bɛ yen il y a des contradictions déjà e ko cogo di Fadisɛnba a ko ne nin ko in ta ka lajɛ o kuma nin sigi in kɔni bɛ fori kuma o kuma a ka ca Ala fɛ min kɔni bɛnɲɔgɔnya ye o ka sɔrɔ kow la min bɛ kɛ sababu ye camancɔrɔ fanga in kɔni u bɛ se ka dɛmɛba de sɔrɔ ka ɲɛsin mankanw yɛrɛ madali yɛrɛ ma cogo min na sabula an kana ɲɔgɔn musalaka ni bɛnkan sɛbɛn in kɔni ma kɛ kojidilen ba karitɔrɔ bete su fara tile kan mankan a tɛ jɔ abada lezina o kuma ne nin ko in ta ka lajɛ c'est pas du tout à négliger Fadisɛnba a ko kɛnɛ in kɔni kan min kɔni yera la n'a yɛrɛ kɔni kɛra balilankoba ye fɛn min kɔni ye MINUSMA yɛrɛ ɲɛmakura ye n'o ye El Gasimi Wane o tun bɛ kɛnɛ in kan e kuma in fɔ ma n'a bɛ kɛ sababu ye olu fana jateminɛ min fana k'a ko la o fana k'u ta bɔ u k'a da kɛnɛ kan da la Fadisɛnba a kɔni ko ne nin ko in ta ka lajɛ fɛn min kɔni ye transition fanga ye kaba sigira waati min na fo sisan ka in ta in kɔni forilen kɔfɛ nin kɔni ye CSA yɛrɛ sigi ko filanan ye a dun ko n'i y'a sigi ko fɔlɔ yɛrɛ ta ka lajɛ a sigira mars kalo tɛmɛlen de san 2021 nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na le soir de Bamako Umar Angoyiba dɔgɔnɔkɛ ale ka sɛbɛnnen don o ka bi bali la Umar Angoyiba dɔgɔnɔkɛ nin waati n'an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a a kari ka don indicateur du renouveau n b'a ale ta ti cɛw indicateur mun ɲɛ mun bɛ yen ni kara b'a a kɔ o ɲɛ o ti ko ka jɛrɛ a ko mun ye gouvernement ani INTM an kana u cɛla o kɔnɔna la Patrikeba ale ye Gɛrɛtɛ Dunbiya ye Yaku ko di a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min i n'a fɔ bi a bɛ n'a fɔ ko bɛn bɛ fɛ ka kɛ kow la koyi o bɛ ɲɛ a la bɛn bɛ fɛ ka kɛ mun ye gouvernement ani INTM u ni ɲɔgɔn cɛla la crispation Patrikeba b'a ka fɔ la ko an bɛ don min i n'a fɔ bi an ka jamana premier ministre n'o de Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni y'a laɲini nin waati in na mun ye gɛrɛntɛ mun n'o bɛ Union nationale de travail du Mali n'a bɛ INTM ko fɔ u ni gouvernement cɛ gɛrɛntɛ ye funu mun ni ɲɔgɔn cɛ funu a bɛ se ka jigin cogo min na o siratigɛ la sɛbɛn na ye k'a fɔ kunun n'o bɛnna juin kalo tile 29 ma ni maa fila kɔni k'u ye ɲɔgɔn ye ni ye Union nationale de travail du Mali INTM ani gouvernement ka ɲɛmaa n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ u sigira o kumara ayiwa Patrikeba ka fɔ la mun ye Gɛrɛtɛ Dunbiya ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye INTM yɛrɛ a ye kun y'a ka grève kɔni ka a gulon fɔlɔ o kɛra mun ye tɛnɛn n'o bɛnna mai kalo tile 24 ma don mun na mun ye badaw fo ka taa se mun ye bamugu ye olu ka fanga ko a dafirila ko mun ye INTM a y'a ka grève ka a gulon o waati la suspension Patrikeba ka fɔ la a ko an bɛ don min i n'a fɔ ko bi mun ye INTM maaw ye n'u dɛmɛjɛkulu u kun kɛlen bɛ ka hakilina ta k'a jira k'a fɔ ko mun ye baarabila badabada ka ja k'u kɔni kun o fɛɛrɛ ni k'o bolo da o papier yɛrɛ kɔni kun kan ka ci mun ye gouvernement ka tabali sanfɛ nin dɔgɔ kun a kɔnɔna la Patrikeba ka fɔ la mun ye an ka jamana gouvernement n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga a n'a ka maaw ko fɔ o kɔni y'a laɲini ka ko in ta ba lajɛ na koyi o sababu u y'a jateminɛ k'a lajɛ ni gɛrɛntɛ mun filɛ nin ye n'a ma fɛɛrɛ ɲini na k'a ka ja nin bɛ kɛ laban fɛn kuma maa si tɛ kɛ Ala ye ko a ye dɔn o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye primature ye n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ale ka
yɔrɔ kɔ o kɔni ye sɛnɛga jɛkulu ninnu n'o bɛ yɛntɛm ko fɔ o bisimila sigi in kɔnɔna la a kɛra sababu ye u ye hakilinata caman ye k'u fara ɲɔgɔn kan nka fasiri ka ba ka fɔlɔ min ye Igɛrɛ Dunbiya ye a y'a yira k'a fɔ ko kibaruya sɔrɔlen na a yira k'a fɔ ko mun ye jamana gouvernement ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye yɛntɛm u ka revendication fɛn fɛn bɛ yen a ka ja ko kalo nataw la k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen kɔni ka a ta ba la fasiri ka ba ka fɔ la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye yɛntɛm maaw yɛrɛ u fana kan ka sigi bi arabadonya in na ka ko in jateminɛ ka a lajɛ mun ye kɔrɔfɔ mun o bɔra gouvernement da kɔnɔ ka ɲɛsin u ma ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka lawaleya waati jumɛn na ko o fɛsɛ fasiri ka ba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a mana gɛlɛya cogo mun ye gouvernement ani yɛntɛm maaw ye a ko mun ye juma nata in kɔni o b'a sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛnna ko la malidenw ka laɲini to o ye wa fasiri ka ba ka fɔ la Igɛrɛ Dunbiya a ko an ka segin kɔ dɔɔni ni dun yɛntɛm maaw ka laɲini jateminɛ k'a lajɛ i n'a ye k'a fɔ ko laɲiniba caman o b'a a la koyi wa laɲiniba fɔlɔ ye fɛn min ye bolonɔ bilala sɛbɛn mun na n'an k'a ma ko procès verbal n'o kɛra février kalo tile 5 san 2000 ani san 21 kɔrɔfɔ minnu fɔra o kɔnɔna la ani baara minnu fɔra ko o baaraw kan ka boloda ka bɛn waati minnu ma o waatiw ko o tɛmɛna o waati mun ye nin waati in na mun ye yɛntɛm maaw u y'a yira k'a fɔ ko o baara ninnu ko u latimɛ ani u kɛlen bɛ ka waati minnu fɔ baara kura minnu kan ka boloda ka ɲɛsin yɛntɛm maaw ma yanni o waati fɛnɛ cɛla la k'u ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko o baara ninnu ko a bɛna kɛ n'o bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko ni yɛntɛm maaw u ka laɲiniba dɔ fɛnɛ mun ye ni hakili b'a la mun ye Comatex SA ale kɔni datugulen don a bɛ ni kana waati ni bɔ finimugu dilanyɔrɔ in a datugulen don a bɛ ni kana waati ni bɔ mun ye yɛntɛm maaw u ka laɲini fɛnɛ ye fɛn mun ye baba gouvernement yɛrɛ bɛ se ka mun ye Comatex baarakɛlaw u ka sara ni ka a ta baara cogo min na jamana yɛrɛ k'i jɔ n'a ye ko o baara ko o b'u bolo n'o bɔra yen i ye Comatex k'a dayɛlɛ pepepewu ni ka baara kɔni ko k'a daminɛ kɔnɔ joona o ye yɛntɛm ka laɲini dɔ ye n'o bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi laɲini belebele u b'u bolo koyi laɲini belebele n'a fɔ cogo jumɛn a ko maa minnu bɛ yen n'olu ye maa 22 ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ baara kɛ ministère de l'administration territoriale la nka yɛntɛm ye grève mun kɛ novembre kalo tile 9 ni ka na bila décembre kalo tile 22 la ninnu gɛnna ka bɔ baara la yɛntɛm ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ koyi ko ninnu ka segin joona ko kanu u ka baara la licenciement arbitraire Allahu Akbar ko laɲini ye mun ye ko u ka segin joona ko kana baara la ani musaka ko fɛnɛ kuma o b'a la ni ye nafolo ko kuma o fɛnɛ caman ko i bɛna ye k'a fɔ ko o b'a a kɔnɔna la nka fasiri ka ba kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ n'Ala sɔnna ma sɔnni jumadon kɔni cɛ juma yanni juma yɛrɛ ka seli a ka ja ko mun ye baba gouvernement ani yɛntɛm a n'a fɔ ne marasiw baturu ni ɲɔgɔn cɛla la wa bɛnna kɛ a ko in bɛɛ lajɛlen na o t'an ka laɲini ye fasiri kɔni don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la Igɛrɛ Dunbiya ale kalatigi bonya a b'a la baga sɔrɔ bɛtɛ maa laɲini san o fɛn man di kɔrɔn fɛ a tɛ fiɲɛ fɛ Amidu Togo nin y'a ka sɛbɛnden ye Togo di Amidu ko k'a bɛ taa n'a ye danga min na o de ye Moti mara ye Fasisɛnba a ko Moti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min kɔni bɛ Uba don a bɛ fɔra ko fɔli min yɛrɛ ma ko Bangasi a kunungo ba kɛrɛtɔrɔ bɛtɛ yan ka di ni ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ kunungo ye tarata de juin kalo tile 29 san 2021 Fasisɛnba a ko waati min kɔni na min ye diɲɛ sɛrila ni ka basigi fanga bolo min bɛ anw ka jamana kɔnɔna la a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko MINUSMA o kɔni ye wulikajɔ de boloda k'u b'u kunda koro maraka Fasisɛnba a ko n'u ka wulikajɔ in ta ka lajɛ a kun ye mun de ye fɛn min ye Bawuro ye a n'a kɛ ko ne yɛrɛ kana jɛkulu dɔ de ye koro mara yɛrɛ kɔnɔna la Bawuro ko in diyara dɛ Dana Masagu ko nka Bawuro ko ba kɛrɛtɔrɔ bɛtɛ o y'an talen dangan wɛrɛ la dɛ kosɛbɛ e kuma in faamu o y'an talen dangan wɛrɛ la mun do kalama la min ye Fasisɛnba ye a ko kunungo MINUSMA maaw u kun b'a fɛ de u ni Bawurokaw ka taa kuma ɲɔgɔnya boloda u ni ɲɔgɔn cɛ sabula a n'a kɛ nin kulu kofɔlen n'o yɛrɛ la kana jɛkulu ye kosɛbɛ a bi koro de Fasisɛnba a ko u kɔni bɛ bali min na bɛɛ u kɔni se Bangasi min kɔni ye funangili jɛkulu ye olu taara balamini boloda sira tigɛra sigi non pas de route maa ti tɛmɛ y a pas d'accès a bɔra yɔrɔ min a ye segin ye Fasisɛnba a ko u y'a da tolu la k'a da jaba la min kɔni ye funanŋɛniw ye a bɛɛ banna k'u tɛ tɛmɛ mun de bɛ se ka kɛ a ka gɛlɛn e m'a mɛn ko le peuple est souverain kosɛbɛ e ko cogo di wallahi voilà tiɲɛ ni jama kɔni sɔnna min ma tiɲɛ yɛrɛ sira kan maa tɛ se k'o bali sariya sira kan maa tɛ se k'a bali légitimement maa tɛ se k'o wuli dɛ ayi maa si tɛ se kosɛbɛ n'i y'u ye na
i bɛ taa sɔrɔ u tɔɔrɔlen don de d'une part e kuma in fɔ ma min ye fatisenba ye a ko fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɔni bolo dara min kɔni bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye funanŋɛniw n'o ye sifijɛkulu yɛrɛ ka ɲɛmaa ye le président de la jeunesse de Bankas o tora o de ye Mamudu Gindo ye waati min na u ni Mamudu Dingo kɔni kumara a dɔgɔnɔkɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ ni Ala ka kan an kana ɲɔgɔn musalaka an bɛ waati laban min na b'a fɔ sisan tɔ si tɛ kɔlɔkɔlɔ la bilen min kɔni MINUSMA yɛrɛ ka taa ka segin baara ye olu ka dugukolo kan ani u ba sigili u cɛla k'a ti laban bilen wa ɲɛcogo t'a la ka daluya kɛ min ye u ko nin ye layidu kan fɛn fɛn kɔni ta Bakari Traoré bete a si ma bɔ a sara a si k'u na denmisɛnninw dɛmɛ an bɛ nin k'aw ye elle avait aussi promis de faire des réalisations au profit des jeunes à Badiangara layidu fu dugu saba de bɛ yen o ye layidu taw ye k'u ka to basigi minɛn kɔnɔ o kuma dunan nataw la olu yɛrɛ nakun ye min ye programme b'u la u n'a bɛɛ ɲɛfɔ maaw ye notamment par rapport au mandat u nakun ye min ye u n'a bɛɛ fɔ maaw ye fɛn ti fɔ layidu mun dara o ti ɲɛnabɔ aw sigili u cɛla sanga a n'a ka waati a bɛ kɛ so ye min kɔni ye a bɔnɛbaw ye bɔnɛ sira yɛrɛ ɲinitɔ tuma dɔ la a kɔlɔlɔ bɛ taa bi population kan a caman bi quoi caman yɛrɛ o de y'a to k'u tɛ fɛn sɔrɔ a ko la o fana ni tɔɔrɔlen don o de y'a to kunun ko Bakari Traoré bete min kun ye balaminw ye o kɔni sigira Bankas n'a lamini fan bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ni diɲɛ seleke naani basigi fangaboloba min b'an ka jamana kɔnɔ la MINUSMA ele ni sira bɛ se ka tigɛ u la cogo min Fatisenba a ko nin ko min kɔni filɛ nin ye don n'a nataw kɔni na min kɔni ɲɛmaalakaw ye u ka fɛɛrɛw dabali bɛɛ lajɛlen boloda min bɛ kɛ sababu ye fɔɲɔgɔnɲɔgɔn ko min bɛ MINUSMA ni population maaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu faamuya bɛ se ka na kow la cogo min fɛn min kɔni bɛnɲɔgɔnya ye u bɛ se ka jidi cogo min ɲɔgɔn aw nakun ye baara ye baara tɛ ɲɛ sɔrɔ bilen Bakari Traoré bete a dɔ la gɛlɛya minɛn sigi bɛ nin kɔni ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na le Hogan Amadu Togo dɔgɔnɔkɛ ale ka sɛbɛnnen don u ka bi boli la le Hogan foli a bɛ taa ɲɔgɔn k'u sɛgɛrɛ radio Nura FM ye 94 tɔmi mururu 5 an bɛ lɛsɛli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 Mama an bɛ segin na kuma so o kɔnɔna la yan radio Nura FM ye 94 tɔmi mururu 5 o jɛlen nɛgɛjuru sira kelen pe 76 33 43 03 nin waati na sa min ale jiginɛ an bɛ foli lase a ma ni ale jiginɛ le fameux Ali fali nin waati na faransikɛw ka ale jiginɛ badabada foli an b'a lase a ma n'an y'a fɔ sa mun ye Alimaɲare ale fana sɔgɔlen ma na waati na an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ ɲɛnamakɛ Mamadu Umaru Bako ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen badabada foli an b'a lase ninnu bɛɛ lajɛlen ma an bɔra Kulubali Jago ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo minnu ko kɔnɔba ko cɛ kɔnɔba ko ta a dimi nka n'i y'a ci furu la a ka ja o b'a dimi dɛ an ka na mun ye Jalakɔrɔji yɛrɛ o kɔnɔna la ko mun ye an ka maire ye n'o bɛ Umaru Gindo ale ko fɔ an tɛ Jalakɔrɔji de ya kuma cun ka suma ye a ka dɔn ko soko don wa ayiwa basi tɛ an ka taa dɔɔni an ka taa awɔ mun ye an ka maire ba ye n'o de Umaru Gindo ye a ka ja a kɔni a bɔra a ka dade o kɔnɔna la dɛ wa a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye kati préfet intérimaire mun bɛ yen k'a sira k'o jira a la Patrick b'a ka fɔ la mun ye Adama Kulubali le nouveau réveil o kɔnɔna la Adama ko de a ko kuma mun ni a bɛ sen na mun ye Jalakɔrɔji a Asako Jako kuma a ka ja ko a kuma ko a cayara fo k'a fɔ ko a cayara o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Umaru Gindo ye a bɔra a ka dade kɔnɔna la a ye kunnafonidilaw kɔni wele mairie yɛrɛ kɔnɔna la n'o kɛra arabadon juin kalo tile 23 a fɛlata ni k'o lase mun ye kunnafonidilaw kɔni o tulo kan gɛlɛya mun na a bɛ Jalakɔrɔji dɔgɔtɔrɔso ba o kan bi mun ye son excellence Umaru Gindo a y'a fɛta ni k'o lase maaw ma a ko i bɛ na ye k'a fɔ kɛnɛ in kan mun ye kunnafonidilaw caman tun bɛ kɛnɛ in kan ale mun ye chef de village maaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa fara mun ye doyen Yaya Tarawele ani médecin chef yɛrɛ Asako Dia médecin chef n'o bɛ docteur Adama Alexis Jara n'o bɛ ale ko fɔ fo ka taa se mun ye imamu ka ɲɛmaaba ma Jalakɔrɔji imamu ka ɲɛmaaba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan Fasirika b'a ka fɔlɔ mun ye Adama Kulubali a ko kuma daminɛ na mun ye Umaru Gindo ye a ye kuma a y'a ta a ko ni gɛlɛya in ko a sɔrɔla cogo di a ko i bɛ na ye k'a fɔ mun ye Asako Dia yɛrɛ ye commission dɔ sigilen bɛ sen kan commission in bɛ Asako Dia yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso in ka a ko bɛɛ lajɛlen na a timɛ a ko saba sigi la i bɛ na ye k'a fɔ olu maa 2 de bɛ yen saba sigi la n'an k'a ma ko
deux tiers olu kɔni y'a laɲini ko assemblée générale dɔ ko o ka kɛ wa assemblée générale ko a kɛra avril 2021 o kɔnɔna la assemblée générale in kɔnɔna la i y'a yira k'a fɔ ko mun ye dɔgɔtɔrɔso in ye a bɛ mara jugu mun yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ ka mara cogo mun na a ko mara in ko a taabolo ko a man ɲi gestion calamiteuse kosɛbɛ ko a taabolo ko a man ɲi maa mun yɛrɛ bɛ n'o ye a ɲɛmaa ye o ye Cheikh Keita ko o de ye dɔgɔtɔrɔso in ɲɛmaa ye bi parce que b'a ka fɔ la a ko deux tiers n'o bɛ saba sigida maa fila o b'a yira k'a fɔ ko bureau kɔnɔ maa caman o y'a yira k'a fɔ ko min ye mara in ko a man ɲi parce que b'a ka fɔ la o siratigɛ la sa mun ye monsieur le maire n'o bɛ Omar Gindo a ko fɔ a ko mun assemblée générale in kɔnɔna la mun ye bureau kɔnɔ maa ninnu ye n'o bɛ Asako Dia bureau mun sigilen ma a kɔnɔ n'o bɛ ka a bɛɛ lajɛlen latimɛ u y'a laɲini k'a fɔ ko bureau ko a ka kurakuraya maa wɛrɛ ko o ka na a kɔnɔna la parce que b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ ko a bɔ ale ka sigida la n'o bɛ monsieur le maire o ko fɔ Omar Gindo ale kɔni y'a laɲini ka a da don a ko la a bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na a ye dogodogoni ni dibi caman de kɛ walasa mun ye bɛn o bɛ se ka na u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la cogo min na jalakɔrɔjɛka ko in a bɛ se ka ta ba la cogo min na o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye monsieur le maire Omar Gindo a ye kati préfet ka ale ladɔnniya kibaruya in na kati préfet intérimaire ale tɛ dɔwɛrɛ y'o de f'i ɲɛna o ye Aruna Jara ye waati min na maire kɔni a y'a sen don k'i bolo don a nana ye k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na n'an ma mun ye kati préfet yɛrɛ ye intérimaire ka ale sen nin ko in na a ko a tɛna ɲɛnabɔ o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ mun ye monsieur le maire Omar Gindo u ye bataki dɔ kɔni k'o ci ka taa di mun ye Aruna Jara ale de ye kati préfet intérimaire ye gɛlɛya mun bɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna la ni k'o da a tulo o kan o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ ko maire préfet mun ye Aruna Jara ye a ye jaabili kɛ o bataki in na k'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko gɛlɛya ko a bɛ Asako Dia a kɔnɔna la mun ye monsieur le maire n'o bɛ Omar Gindo ye a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ mun ye ka assemblée dɔ kɔni k'o convoqué assemblée mun kɔnɔna la ni bureau yɛlɛma ko n'o bɛ bolo da o sabu ko maire ko a ka commune don wa ale de ka kan ka baara ni ka a latimɛ fasirikɛ b'a ka fɔ la mun ye Adama Kulubali o su ma ko o dugumacɛ mun ye kati préfet intérimaire ye n'o bɛ Aruna Jara n'o bɛ a ko fɔ a ka kumakan ko a yɛlɛmana koyi a ka kumakan yɛlɛmana cogo di a ka kumakan yɛlɛmana c'est-à-dire a ye kuma fɔlɔ mun fɔ bataki ma cɛ a ma wa awɔ Asako Dia a bɛ taabolo mun na a y'a yira monsieur le maire la n'o ye Omar Gindo a ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i ka assemblée dɔ labɛn i n'a fɔ assemblée yɛrɛ assemblée générale kɛra i ka sigi dɔ labɛn mun ye bureau ye i k'a bɔgɔkolon ci ni k'a filekolon ci renouvellement du bureau ka kɛ maa kura wɛrɛw ka ɲini k'olu fara ɲɔgɔn kan k'o bila kulu kura kɔnɔ kuma ka ɲi ko sariya bɛɛ lajɛlen b'i bolo en toute légitimité préfet de y'o bataki ci ni ka n'a di maire ma fasiri ka baga fɔlɔ mun ye Adama Kulubali ye o su ma ko o dugumajɛ o préfet kelen n'o bɛ Aruna Jara ko fɔ a tilala k'i kumakan ko o yɛlɛma koyi n'a ma ɲɛ monsieur le maire ale ye bureau in ka a bɔgɔkolon ci ni ka a filekolon ci nka ale nana bali fɛn jumɛn na mun ye préfet a ye bataki wɛrɛ ci ka ɲɛsin ale ma ka ale jalaki k'a fɔ ko kun jumɛn na ko a ye bureau in ka a ci ko kun jumɛn na a y'a disu awɔ e ko k'a k'a disu sariya bɛɛ lajɛlen b'a bolo k'a k'a disu mais Allah y a anguille sous roche. C'est l'incohérence. Oui. Bon. Entre guillemets, ça je le dis. Et pourquoi qu'a dit qu'a dit préfet eu fort. Ah bon. Et que là qui quand tout n'a chilé qu'on fait. Ko ko mana ko yochi. Au regard du même contentieux. Ah bon. Kokele. En tout cas, ça fait réfléchir. Ah bon. Ayiwa ça fait réfléchir fasirike b'a ka fɔ la mun ye monsieur le maire a kɔni ye kunnafonidilaw kɔni wele araba don a fɛla ta ni k'o ɲɛfɔ ani préfet mun bɛ yen ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'a bila sira kan a k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye Jalakɔrɔji commune ye mun ye santé ani fɛn caman bɛ yen olu caman bɛ yen u bɛ boli monsieur le maire kɔni ka bolo o kan fasirike b'a ka fɔ la mun ye monsieur le maire n'o bɛ Omar Gindo o kɔfɔ a ko mun ye kun tɛ di kuntigi kɔ cogoya si la o siratigɛ la sa mun ye monsieur le maire a ye fɛɛrɛ caman ne sigi sen kan Asako Dia maa minnu bɛ ka a gestion kɛ bi u na ale bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na bɛɛ bɛ se ka na ko in na cogo min na u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la nka a nana ye k'a fɔ o la k'a tɛ bɔ sisi tɛ mɛnɛ maa min bɛ yen n'o ye Cheikh Keita ye a ka ja a n'a kɛrɛfɛmaaw i n'a fɔ a ye nana min ye trésorier wari marala a ye mun ye Cheikh Keita ye a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'o yɛlɛma joona a ye mun bɛ wari marala la o de kun ye Basiru Jara a y'o yɛlɛma ka na n'a kɛrɛfɛmaa dɔ ye o n'a kɔni bɛ o relevera
an ko maa min ma ko Ablaye Cissé o ye a kɛrɛfɛmaa dɔ ye o kɛra o nɔrɔ bila ye awɔ o ye trésorier warimarala on progresse Fatigi b'a ka fɔ la a ko o siratigɛ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jateminɛlikɛla caman y'a jateminɛ nin kɛkun ye fɛn mun ye Cheikh Keita fɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi min ka Jalakɔrɔji Asako Dia nafolo fɛn b'a a kɔnɔna la ni k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka kɛ a kama o kɔrɔla la o siratigɛ la sa i bɛna ye k'a fɔ ko mairie ale kɔni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ sigikafɔ o bɛ se ka n'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nka an bɛ don min na komi bi a sigikafɔ ko a ma na dɛ bɛɛ a ma na o siratigɛ la ni ye Michel Maire a fɛnɛ bɔra a ka dadi kɔnɔna la a fɛla taa ni k'o ɲɛfɔ ko in na. Alors suite à tout ceci le maire est en tant que tel est sorti de son silence. Ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ni gɛlɛya mun filɛ nin ni Jalakɔrɔji Asako Dia ko in dɔgɔtɔrɔso ko in a kuma a bɛ sen na a kɛra sababu ye mun ye vaccin k'a nana vaccin nana min ye préfet ko a tɛ di Jalakɔrɔji ma yɔrɔ n ye nin kuma in f'i ye awɔ i ye nin fɔ vaccin nana ko a tɛ di parce que bɛnbaliya Asako Dia marabagaw ani merilakaw cɛ gɛlɛya a b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye problème de leadership de ye o mais ɲɛ bɛ nin problème in na awɔ ni gɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na a bɛɛ ye préfet Haruna an k'a f'a ɲɛna non Haruna Jara a bɛɛ ale de a bɛɛ e ko ten wa mais maire yɛrɛ fɔ an ɲɛna o e bɛ se k'a fɔ cogo di k'a fini ni sɔgɔmada fɛ su mana ko ka tila k'a fɔ k'a jɛlen don mun fɛn kelenw na sincèrement o bɛ se ka faamuya cogo di n tora ka il me semble qu'il y a une part très obscure fɛn dɔ bɛ dibi la fɛn min bɛ dibi la o ka fɔ il y a une zone d'ombre a banna an y'o de fɔ Nura FM kɔnɔna la yan sira o sira de bɛ yen ko Jalakɔrɔji Dia ɲɛtaga ko o tiɲɛnen don la an m'an disi dɔw la wa n'an ye cɛ o cɛ kɔni sɔrɔ cɛ o cɛ walima muso o muso sɔrɔ k'i kɛlen bɛ ka t'i da mun ye Jalakɔrɔji Dia ɲɛtaga sira de la an seko ye fɛn min ye an b'a da i kan an b'a fɔ yan an b'a da i kan dɛ non freinage du développement de Jalakɔrɔji a bɛ freiner a banna awɔ n'a ye cɛ o cɛ sɔrɔ an b'a Ala ka ɲɛ ka d'a ma yarabi mɔgɔ ni fasiri ye sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ le nouveau réveil kɔnɔna la maa mun ye a fasiri o de ye Adama Kulibali bonya a b'a la waati in tɔɔnin b'a la voté wa waati an ka taa tɔɔnin b'a la ko sabu an bɛna don Buguni mairie fɛnɛ kɔnɔ an bɛ don yen o kuma fan bɛɛ kala an bɛɛ bi an ka taa an si yɔrɔ na ko an ka taa Ala ka ɲɛ ka d'a ma nouvelle horizon ne b'o ta Demba Konte nin y'a ka sɛbɛnden ye Demba ko di hali bi bɛ ko o ko la o ma ban Bakary Traoré bɛ tɛ a dɔ la tɔɔnin b'a la affaire d'harcèlement et abus sexuels au sein de la Fédération malienne de basketball à la ouverture d'une enquête préliminaire par le procureur du tribunal de grande instance de la commune 4 kuma in bɛ yen de Touré nin dossier in kɔni u y'u dura a kɔrɔ u taa maa d'a ma min ye Fadili Sɛnba awɔ communicateur Touré de ko don monsieur le procureur en tant que tel min ye Fadili Sɛnba ye a ko kabi juin kalo in kɔni daminɛ la mankan kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fan bɛɛ durulen don min kɔni ye anw ka basiketikɛlaw ye u ka ɲɛmaaba mun kɔni bɛ nin y'a ta ka lajɛ an bɛ don min na ko bi Bakary Traoré bɛ ten gɛlɛya kɔni bɛ yen o de ye gɛlɛyaden dɛ sabula min kɔni ye jalakiw ye o de taa bɛ ka ɲɛsinw ma fantan ani naani bɛɛ lajɛlen Fadili Sɛnba a ko ni nin ko in da ka lajɛ ayiwa min kɔni ye kibaruya diso dɔ ye a bɛ fɔ min yɛrɛ ma Amérique jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko New York Times olu kɔni de ye nin kibaruya in bɔ ka bin dali Fadili Sɛnba a ko ne ye kibaruya in da ka lajɛ a b'i kɛ sababu ye fɛn min ye Oman Ruwaci ye k'u kɛn bɛ ka i ka fɔ lagosi n'a fɔ tali jalaki u kɛn bɛ k'o ta k'o ɲɛsin fɛn min ye anw ka basikɛti ɲɛmaaw yɛrɛ ma ko n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min kɔni ye basikɛti yɛrɛ ɲɔgɔndan min kɔni bolodara n'i ye boloda in ta ka lajɛ a kɛra san min kɔni na Bakary Traoré bɛ ten o bɛ t'i jɔ fo san 2016 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko de la Fadili Sɛnba a ko n'i ye 2016 yɛrɛ ɲɔgɔndanw ta ka lajɛ ɲɔgɔndan in tun bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye funankɛni musomanw ye maa mun kɔni si jigin bɛ san 18 jukɔrɔ olu de ko don dɔwɛrɛ fɛnɛ kɛra o kɛra sanko de 2020 o kun ye maa ye maa mun fɔ 2019 o kun ye maa ye maa mun si bɛ tali kɛ san n ka fɔ san 19 o jukɔrɔla la mun ma s'o ma moins de 19 ans Fadili Sɛnba a ko n'i y'a ta ka lajɛ jalaki min ta bɛ ka ɲɛsin basikɛti ɲɛmaa ninnu ma n'o ye bololatolafili ye a ɲɛmaa ninnu jalaki min ta bɛ ka ɲɛsin u ma Bakary Traoré bɛ ten jalaki ɲuman dɛ sabula jala ka fɔ min kɔni ye u ka degeli karamɔgɔ ye l'entraîneur principal de l'équipe nationale du basketball malien Bakary Traoré bɛ ten ko min kɔni ye harcèlement sexuel ye ani abus sexuel yɔrɔ nin kuma in yɛrɛ man ɲi an
an nin bɛɛ bila Guillaume kɔnɔna la e kuma in fɔ ma o kɔrɔ ye ça n'engage que eux et non pas nous e kuma in fɔ ma Fadisamba a ko n'i y'a ta ka lajɛ nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin nanzarakan na nin si tɛ ɲuman ye a bɛ komi ka jagoya wale de ta ka ɲɛsin npogotiginin ma e kuma in fɔ ma Fadisamba a ko ni nin ko in ta ka lajɛ ka sanga ni nin tuwacɛn yɛrɛ barika bonya kojugu ye min kɔni ye Aman Niang Bakary Toro Bete ale min yɛrɛ bɛ fédération basket yɛrɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kunna an ka jamana kɔnɔna la kabi 1999 fo ka taa bila fo 2011 la Bakary Toro Bete o dama tɛ hali bi min ye diɲɛ seleke naani jɔyɔrɔba ye o fana b'a bolo to la basket ko yɛrɛ kunna fɛn min ye FIBA ye o ɲɛmaaba de Bakary Toro Bete Fadisamba a ko ka sanga ni nin gɛlɛya ni nin tuwacɛn yɛrɛ barika bonya kojugu ye fɛn min kɔni ye nin belebele ye a ye fori ka bɔ nin jɔyɔrɔ in kelen-kelenna bɛɛ nɔfɛ n jɛlen don n'a ma ɲɛ ko ne jaba jɛlen don o tuma sɛgɛsɛgɛli min kɔni ka d'aw ye fan o fan fɛ n ka cakɛdaw n ka denbayaw u ma kɛ yɔrɔ ele ni a y'a bɛɛ duuru ɲɔgɔn na a ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ boloda ni ɲɔgɔnna cadre de sɔrɔ man di n'a fɔra i ka jɔyɔrɔ la ko yurugu kasa ko a wulila ye e min ɲɛmaa ye fɔlɔ bolodɔngɔni min sie de ma wa e tɛ min kalama ka fɔ ko Aman Niang sɛmɛ nin na o tɛ dɛ a fɔra de k'a ye ɲɛ cɛ a kan de o de fɔlen don y'o ka fɔ k'ale bɛ o ko tɛ dɛ fo maaw ko de faamu o binna kan nin man ɲɛ o ka jogo maaw tɔ fɔlen don npogotiginin ko la Aman Niang t'a la dɛ ayi a fɔra de k'a kɛra k'ale de to ɲɛmaa la k'a ye ɲɛ cɛ a kan ne nkalon la o tuma mun y'a kɛ a tun bɛ se ka ɲangilisaraw ta ka ɲɛsin u ma k'a ye ɲɛ cɛ a kan o de ta mɛ ka ɲɛsin a ma ka fɔ k'a yɛrɛ durun b'a la nkalon don dɛ abada an k'a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na sabula Mali kan suko ni dugusɛjɛ cɛ kari fitiri ni sago cɛ o y'a sɔrɔ u y'a bɛɛ ɲagami maliden bɛɛ lajɛlen ka ni diffamation maliden bɛɛ ka bonya b'a Aman Niang kan bɛɛ wallahi bɛɛ i bɛ Mali kɔnɔ i tɛ Mali kɔnɔ bɛɛ ka bonya b'a kan bi ma bilala o wallahi a bɛ nin baara ɲuman in na Mali kɔnɔ a ti ɲɛ bɛɛ ma bilala ko ka taa cɛ da don kuma i bɛ fama da ye kabala in da ye wallahi ma deli ka s'a ma a tɛ n dɔn yɛrɛ wallahi nka min ye jamana in kɔnɔ o ye dɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ m'a f'i ye Ivoirien kuranin mun bɛ yan olu dama dɔ de don Bakary Toro Bete Fadisamba a ko ka sanga n'o wulikajɔ in kɔni ye fɛn min kɔni tɛnɛndon dɛmɛlen juin kalo tile 28 min kɔni ye parquet de la communicaté min ye ne ko Touré to a yɛrɛ de Idrissa Touré Idrissa de don Allah min kɔni ye Touré Bakary Toro Bete fɛn min kɔni ye sɛbɛn ye a y'a dayɛlɛ a ko min kɔni ye ɲɛbila ɲɛɲiniw ye ɲɛbila larawuli n'a ye n ja o kɔni o ta mɛ ka ɲɛsin fangaso min kɔni ma o de ye 5e arrondissement ye Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commissaire kankara min bɛɛ n'o ye commissionnaire divisionnaire O Diallo ko in da mɛ ka ɲɛsin o de ma pour les enquêtes préliminaires ɲɛbila ɲɛɲiniw a baara bɛɛ kalifa bɛ o de la o tuma nin ko in bɛ cogo min na i b'a fɔ sisan i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min jango fɛn min kɔni ye tiɲɛ ye o bɛ se ka bange cogo min Aman Niang kɔni a jiginna ka bɔ a ka jɔyɔrɔ bɛɛ la jɔyɔrɔ tun b'a kun a y'a bɛɛ bila a y'a doni bɛɛ jigin ka bɔ a ko sɛgɛsɛgɛliw ka boloda nin ko in ma fori fɛn fɛn na waati na nataw la Bakary Toro Bete o fana bɛ k'a damana mankutu ye k'o lase diɲɛma ma sabula hali Fadisamba a kɛn bɛ k'a sɛbɛn a laban na affaire à suivre o b'a la Demba Conté ale ka sɛbɛnnen don o ka bi wali la Demba Conté fɛnɛ o bɛ ta ni k'a sɛgɛrɛ le nouveau réveil ne b'ale ta tuguni wulikajɔ kura ko di n'i y'a ta maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Jean-Pierre James Jean-Pierre James JP de ko don ale de kumalen don a kɔnɔ a ko an ka taa i yɛrɛ ka dugu la mini n'o bɛ Buguni ale ko fɔ n'an donna Buguni i sɔnna wa i sɔnna ka don wa ne don kɛ walayi don foyi tɛ tiɲɛ bɔ a banna tiɲɛ foyi tɛ bonya ni tiɲɛ ye n'a ma ɲɛ kɛ kɔni kɔ a bɛ fɔ dɛ Allah fait éruption a banna don Jean-Pierre James ale de kumalen don le nouveau réveil o kɔnɔna la a ko an ka taa an sɛlɛmu ye Buguni o mairie o kɔnɔna la n'an donna Buguni mairie kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye CFA wari 228,000 a n'a a kunkanfɛn a ka ja ninnu taara maa si tɛ kɛ Ala ye k'a tacogo dɔn vérificateur général ale ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ni ka bɔ ne ni woba in ye ni wo b'i ka kulusi la kana yɛlɛ mun ye yiri sanfɛ dɛ a yelen don parce que b'a ka fɔ la mun ye Jean-Pierre James a ko mun ye mairie baarakɛla caman bɛ yen o yɛrɛ kɔni ye nin ko in ka a seereya koyi a ko o siratigɛ la sa mun ye vérificateur général ye ale y'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila sen kan k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen ta ka a kunda mun ye a ka mairie kan n'o bɛ Buguni kɔfɛ gidɔrɔnda la Calaki mairie o kɔnɔna la a donnen a nana ye k'a fɔ ko n'o ye CFA wari 228,000 a n'a kunkanfɛn nin bɛɛ lajɛlen tununa maatigi Ala ye ka a ta fan kɔni ko o dɔn n y'a f'i ye n ko n'i bɛ wariko ninnu fɔ i bɛ to k'a fɔ k'a
junga usmaya safa million kɛmɛ fila ani seegin ani 28 ani 7 ani kɔ. Allahu akbar. O kɔni o kɛra 20 da ye. Mugana dɛ. Allah. A ko ni dunya a jateminɛ ka a lajɛ bolo kɔni mana funu a bɛ da a tigi de kɔrɔ. O jɛlen don. Olu de kɔni a bɛ si maa mun ma bi o de ye mun ye Buguni a maire ba yɛrɛ n'o bɛ Mahamuru Kulubali n'o ba a ko fɔ. Mahamuru Kulubali a ka diya ko o ba a ko fɔ. Mahamuru Kulubali a n'a jɛɲɔgɔnw a ko mara in ko a ma ɲɛ fo k'a fɔ ko a ma ɲɛ. Parce que b'a ka fɔ la a ko mairie baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ ko mun ye tigɛ kolokole ale de bɛ kɛ sababu ye min ka tigɛ bɛɛ lajɛlen ni ko o tiɲɛ kɛnɛ kan o siratigɛ la u y'a yira k'a fɔ olu kɔni maloyalen don bi hali olu bɛ maloya k'a fɔ ko olu ye Buguni mairie a baarakɛla ye o sababu kɛ mun ye yuruguyurugu dunko jugu o ɲɛɲɛna mun ye Mahamuru tile kɔni na koyi Mahamuru tile la ko yuruguyurugu ani dunko jugu ko o ɲɛɲɛna kosɛbɛ parce que b'a ka fɔ la a ko mun ye mairie baarakɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen o ka sigi sen kan maa mun kɛra sababu ye min ka Buguni mairie a nafolo ni ka a détourner ni ka a manger ka a manger karasi wele a ka bila a tigi ma joona joona a ka taa sigi mun ye sariya maaw ani ɲɛɲini mun ka kan o ka ta ka a sɛgɛrɛ. Et pourtant le comment dirais-je parce que n bɛna min fɔ n'i y'a fɔ sisan a tɛ faamu le ridicule mon ridicule e bɛ fɛ ka mun fɔ. Mais faut faire le soi-disant maire de Buguni dont tu fais allusion là. Mamoudou Koulibaly. En l'occurrence, monsieur Mamoudou Koulibaly. Et bien, comment il faut que vous la momo baba bon la pouille. Non, non, ne jateta ou. Ni fin 20 fois. Mba fo kangana. A bɛ donner do fili ta shi. A fɔ bamanankan ko sabu maaw y'a laɲini wagati caman ko mun ye tubabukan ninnu dɔw bɛ yen u t'a mɛn. N'i y'a traduit bamanankan na o de ka d'u ye. Mais et pourtant certainement ils sont pas du tout vigilants. Sinon ne ye fɛn min fɔ nanzarakan na awɔ b'a kartɔ bete o n'o kɔni bɛɛ mais kuma min fɔ ka to a la o y'a yɛlɛmalen de. An ka taa i hakili t'o la. N bɛ fɛ ka min f'i ye awɔ le soi-disant maire de Buguni dont tu fais allusion là le nommé Mamoudou Koulibaly là et pourtant il joue d'une santé très fragile. E ko in fama a fari jolin dɛ hali dɔɔni bi sisan wa sisan wa e ko ne ye sango bɛɛ kɛ campagne na Buguni ayiwa n'a fari jolin tɛ kɔni million 208 tɛ u b'a ɲini dɛ mais il y a pas question d'état d'âme ayiwa o t'a la dɛ o t'a la a t'a la bada ala ka ɲaga da hali n'o y'a sɔrɔ n ka cɛ ni an bɛ t'i ni i labitani so i bɛ taa da yen sinon on s'est jamais côtoyé n gile a ten dɔ hali n'o y'a sɔrɔ nka i n'i ka birifiniw nɔgɔ tɛ min na a d'a ma a kɔ kan u k'a sama ka n'a kɔni a nɔ yera la au-delà de tout n'a nɔ yera la ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko a nɔ yera la u k'a sama ka taa n'a ye n'a yera la dɛ n'u y'a fɔ ka da o kuma a tɛ tɛmɛ nin kan n'a nɔ yera la u k'a sama a ko na ko filɛ Fasirika b'a ka fɔ la a ko vérificateur général ale ka wulikajɔ o kɔnɔna la a donnen mun ye Buguni mairie o kɔnɔna la a y'a lajɛ 2017 janvier 2017 ka na bila mun ye décembre 2019 ye a nana ye k'a fɔ ko majɛ belebele k'o kɛra mun ye Buguni mairie o kɔnɔna la koyi a ko i bɛna ye k'a fɔ majɛ ninnu a tayɔrɔ o ka ca nka nafolo in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ ni jɔ mun ye sɛfɛ wari million 208 Fasirike b'a ka fɔ la a ko nafolo dɔ bɛ yen n'o ye lakɔlimɛtiri minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ sigilen tɛ Buguni n'olu bɛ Buguni kɛrɛfɛ dugu o la i bɛna ye k'a fɔ ko olu ka nafolomugu dɔ o bɛ nin na u n'a tila bɛɛ lajɛlen mun ye appel d'offre ye o fana nafolomugu ko o sen bɛ nin na ko a ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca Fasirike b'a ka fɔ la a nana ye k'a fɔ ko min ye hali Buguni mairie a régisseur a ka ja ko wari dɔ wari bɛ min ka bolo kan o ye mun kɛ a nana ye k'a fɔ ko wari dɔ kɔni tun bɛ yen ko mun ye o kan ka sɔrɔ mun ye dossier d'appel d'offre la ko o wari ko majɛ y'o fana jɛ vérificateur général de bɔra ni nin bɛɛ ye. Mais finalement qu'est-ce qui se passe au sein de la mairie de Buguni? Ayiwa qu'est-ce qui se passe au niveau de la gestion communale mun de bɛ yen ayiwa Fasirike b'a ka fɔ la a ko hali magasin minnu bɛ yen magasin minnu bɛ yen n'u nafolo o location nafolo ka kan ka na mairie kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko majɛ belebele ko o fana yeri o la awɔ manquement walayi
Fafiri b'a ka fɔla mun Jean Pierre James a dun y'a yira k'a fɔ ko Buguni mairie ni mankan dɛ ko jigi caman kun dalen bɛ Buguni mairie kan nka min na ye k'a fɔ ko yuruguyurugu maa ka kusa ni maa ye ko magistrat ko o ɲɛɲɛla Buguni mairie kɔnɔna la 2017 fo ka na bila 2019 la n'o de fiyɛla bolo a mana funu a bɛ da a tigi de kɔrɔ boloden kɔni a bɛ si maa min ma bi o de ye mun ye Buguni yɛrɛ maire ye Mahamudu Kulibali a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ nafolo min kofɔlen filɛ nin k'a fɔ ko a tununa nafolo in a taara sira min fɛ ko a ka bɛɛ lajɛlen jɛya Fasige b'a ka fɔ la a ko bi n'u ye Buguni mairie a man kɛnɛ dɛ wa maa min kɛra sababu ye ka Buguni mairie yɛrɛ ka a malati o tɛ dɔwɛrɛ ko Mahamudu Kulibali ko ale de don yuruguyurugu dunkojugu ka a manger cɛ nin bila sa n t'a bila ye quoi n t'a bila a dunna gafe banali bi yuruguyurugu mun bɛ yen parce que on a Buguni quoi awa ne y'a Buguni nin o mais a bila a ka di e ye wagati bɛɛ lajɛlen k'i da sɛlɛ mɔgɔw ta la n'i yɛrɛ ka sigida o munna Buguni ti i ta ye wa Buguni Buguni mairie c'est chaud là-bas c'est très chaud ko Mamadou man kɛnɛ ya sulfureux Mamadou man kɛnɛ ya wala da ma ko n'a dalen ma ko ka 1,280,000 a taara cogo min na o k'a sɛlɛ ka na Allah ka yaga da ko Fasiri kɔni bɛ sɔgɔma na n y'a bɔ le nouveau yɛrɛ kɔnɔna la i bonya a b'a la ya ye Mɔmɔ ko in man bon fama jama ma donc wɛrɛ tɛ o Mɔmɔ de tɛ maa deli o kuma n'an bɔr'i kan bi ma to n'a bɔ i kan ayi n'an kɔni bɔr'i kan f'i ka sa de tɛ dɛ i y'a di ma di o bɛɛ y'i kungo ye a bɛɛ y'i kungo ye walayi n'i kɔni m'a di k'a fɔ ko ko tɛmɛ ka k'a kan m'a di n y'a di a tɛ sɛ ni jɛgɛ dun bala an bolo dɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma Ala k'an kisi wala dɔ bɛ tɛ min kɔni waati a sera ɲɛkili la o kɔni se ma dayɔrɔ la nɔfɛ ayiwa an ka taa n'a sɔrɔ ni nin ta nin ta a bɛ se n'a ta Bakary Bete min ye le sort de Bamako ye ne b'o ta Omar Angoiba baro nin y'a ka sɛbɛnden baro ko di baro a ko les gars au service de l'économie criminelle de la région de Bajangara cependant des centaines de bétail ravagés suite à une attaque ciblée dans le village de Andakanda Bakary Bete on est baganw ye wallahi seli ɲɛkɔrɔla ba in na maaw yɛrɛ jɔrɔ bɛ sagasɔgɔ ko yɛrɛ la aw taara ni baganw ye olu kɔni ta bɛɛ bɛn bɛ min ma nin waati laban in na a bɛɛ sɛlɛ o de ye misi suwan ye wallahi n bɛna f'i ye o misi tɛ a tɛ to yen kun min b'a la o de bɛna f'i ye i tulo dayɛlɛ min ye fɔlisɛnba ye a ko tɛnɛndon nɛmɛlen juin kalo tile 28 san 2021 kosɛbɛ dugu min kɔni bɛ Moti mara yɛrɛ la n'a bɛ fɔ o dugu kofɔlen de ma ko Adakanda dugu in kɔni a b'a yɛrɛ sɔrɔ dugu min kɔni ka mara kɔnɔna la o de ye du kobo ye nka nin bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ cercle min kɔnɔ o de ye Bajangara cercle ɔ ɲɛfɔ da ye nin ye i tulo dayɛlɛ fɔlisenba a ko tɛnɛndon kɔni u kɔni bɛ bali min na min kɔni ye bamancimaw ye u nana dɔrɔn k'u duru dugudenw kɔrɔ bugan bɛɛ Bakary Bete u y'u duru a bɛɛ kɔrɔ fɔlisenba a ko nin gɛlɛya in kɔni bɛ nin duguden ninnu kan wa nin duguden damaw tɛ dɛ Moti mara ni Segu mara nin waati laban ninnu na fɛn min kɔni ye baganko ye foyi ma gɛlɛya ni nin n'a ɲɔgɔnnaw tɛ bamancima ninnu sɔmi bɛ min na Bakary Bete o de ye misi feere ye mais ces gens là c'est des fainéants c'est des flemmards a tɛ feere dala koyi i ye flemmard mɛn yɔrɔ yɔrɔ to fuwari de fo n bɛna mun f'i ɲɛna an ka camancɛ an fa in na misi bɛ feere da bɛɛ la ye bi mun Ala la kira dɔw ka taa ka bagan labolo ka b'a cinini fo k'o kɛ bagan jolenba ye bagan gogojoba e bɛ t'i duru o kɔrɔ k'i bɛ t'o feere diɲɛ prix la olu mago t'a la koyi et puis par ricochet dachiden na ne sariya tɛ yen ni an ka lakanaba tɛ yen fɔsisanba a ko a bɛ san 2 ɲɔgɔn na bonyɔngo bɔ tari ngi ɲininka san 3 2018 waati kɔnɔna ko kunkanko kibaruw de ko don min kɔni ye buganw ye bamancima ninnu kɔni u bɛ t'u dɔrɔn a kɔrɔ dugu min na o de ye nin dugu kofɔlen ninnu ye n'o ye Moti mara ye wa o nɔgɔnin bɛɛ n'u y'u duru a la dugu misɛnnin min kɔnɔ u bɛ boli n'a ye fo Moti yɛrɛ dugu kɔnɔna yɛrɛ la
ba feere dashu den na Segu b'o cogo la Bamako anw fɛ faba la misi bɛ se an bɛɛ ma yan wa o dama tɛ dɛ hali sous région an kɛrɛfɛ jamana fɛn fɛn bɛɛ u bɛ don ni nin bugan ninnu ye nin bɛɛ la e b'a kun dɔn ayi janko fantanya min b'olu yer'u la e b'a kari u bɛ fantanya in basi cogo min o de dɔ kɛ a banna misi in de bɛ feere dashu la a musakaw b'o k'u mako di ye e tun min fɛ ma Fadisɛnba a ko nin waati laban ninnu na ni ɲɛmaaw m'a lajɛ hali bi yɔrɔ anw sɛgɛnna nin phrase in a y'a lajɛ a ka lakana sabati a banna diɲɛ don o don an bɛ nin de fɔ o tuma Bakari Bete baganko gɛlɛyara misi sɔngɔ tɛ se ka san bilen misi sogo sancogo t'a la koloma kolonda ni gɛlɛya b'a la sécurité in de don dɛ sabula bugantigi ka bugan seli a feere waati ma a jogo waati ɲuman na Bamanci maa dɔ bɛ t'i duru a kɔrɔ wallahi tu vois comment est-ce que c'est révolte ka taa n'a ye wallahi c'est aberrant nin bɛɛ lajɛlen kɔni Ala k'an ye ka bɛn a ma lakanabaliya ma ɲi dɛ Bakari Bete an ye nin sama ka bɔ gabeso min na sort de Bamako Omar Angoyiba dɔgɔnɔkɛ ale ka kalimungala nɔ don i bonya b'a la Numu y'o de f'i ɲɛna ko embargo man jugu ka insécurité o bɔ kojugu ni insécurité kɔni n'o donna dugu kɔnɔna la o ye embargo total yɛrɛ dan ye i bɛ taa min wallahi i t'a dɔn bɛ min kɛ radio ye Nura FM ye 94.5 o don laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔjikaw fɛ yen a banna nin waati na foli an b'a lase Italikaw ma ne ye Jibiri Ture fo ka taa se Suri Jalo ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo Itali Alimanyari badabada foli an b'a lase a ma a banna Nafi Jalo fɛnɛ foli o bɛ lase a ma fo ka taa se Jakarta Keita ɲɛmakɛ mun ye Sanbala kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ fo o ne y'olu fo sa mun ye Amadu Bagajogo a n'a ka denbaya émission kɔnɔ la foli a bɛ lase u fɛnɛ ma nin waati in na a banna n'o de f'i ɲɛna ko autorité morale super patriote Baba Adama Ture nin waati in na an bɛ foli fɛnɛ k'o lase a ma sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na Amadu Jalo lada Amérique ale bɛ yen n'o bɔra sa mun ye Kara kɔnɔ Londres ka Kara badabada foli an b'a a lase a ma Alassane Fofana fo ka taa se mun ye tanti Valérie Mama n'o bɛ tanti Adratu Traoré n'o b'a ale kofɔ Gouenzukaw fɛ yen n'o f'i ɲɛna ko sɔgɔmada in na wa nisɔndiyalen don kosɛbɛ Adama Magasa an b'ale fɛnɛ fo plombier do ka bɔ Faransi o kɔnɔna la ɲɛnɛmakɛ n'o ye marakaden Zidane o kɔ mun ye ale jiginɛ fo ka taa se Seguka Mahamadu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo Nura FM a soba in o kɔnɔna la mun n'o bɔra yen mun ye soma tubabu n'a bɛ kana balaba n'a b'ale kofɔ an bɛ foli fɛnɛ lase a ma nin waati na mun ye Dakarikaw fɛ yen mun n'a y'ale fo sa badabada foli an b'a lase nin waati na Jalakɔrɔjikaw bɛɛ lajɛlen ma mun ye an yɛrɛ ka kɔɲɔmuso ye Ajaba Koro Traoré waliden naani ani mɔgɔden naani musokɔrɔba in an b'a fɔ Janginɛbugu kɔnɔna la kosɛbɛ foli a bɛ lase a ma nin waati na a bɛ ka misiri jɔ kɔni a bɛ k'a bolo da misiriw bɛ ka jɔ mun n'o bɔra sa foli an b'a lase mun ye Jalakɔrɔji an yɛrɛ kɛrɛfɛla la yan musokɔrɔba in nana ɲɛ da an kan kunun Ala Musa de tɛ yan Musa Bɔrɛ awɔ an bɛ foli ta ni Badema national ayi super biton super biton de don super biton mun t'a lajɛ diɲɛ ma jɔli ale don super biton ne kun y'a kɛ badi aw kuma ɲɛma super biton don awɔ super biton cɛkɔrɔba ɲumanba don dɔnkilidala kɔrɔ don walayi an b'a fɔ a ɲɛna ko a Bɔrɛ kosɛbɛ Jalakɔrɔji yɛrɛ mairie da la yan mun ye Duguri ye an b'ale fo kɛrɛfɛ olu y'an ka ressources culturelles ye kosɛbɛ an bɛ foli d'a ma mun ye Duguri ye an b'ale fo o kɛrɛfɛ kojugu Jalakɔrɔji mairie yɛrɛ kɔnɔna la yan mun y'an kɔrɔmuso Kayira Mamani Gasama nin waati in na ale bɛ yen kojugu mun ye Peresigitakadugu Jinɛsogo kala la Bulaya Tarawele n'a furumuso k'u ka foli k'a lase i ma n'o bɔra sa Ablaye Mara a n'a ka denbaya nin waati in na an bɛ foli lase u ma a dɔgɔkɛ Mohamed Mara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen